بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم الخير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين Wakari biye jumae biye lahoroma donye wakari siriki ikado ala deli wakari siriki ikado aywa minye damakashe Allahu ta'ala la ala ya anda kama wakari siriki nyinini kebaye aunye nga jabi baye Allahu ta'ala ala mi kelelu minye nyeda minye laharada minye buna aramade meleke urdane ani baga min dona min madon udaba ne kamo dema minye Allahu ta'ala min mayi wakati ki kadwa ani fen bolinde fatafe dinda fe ani majele nda ka fanga na wakati ki ale ka fanga de bi fanga benye ale ka fanga de bi folo o fanga inde labana wakati ki fanga be mina no ya Allah ta'ala amba le de deli amba dama kashala wakati wallahi nanya ala deli ala banga duwa jabi wakati ki kado minya onga jamana mi ndo ay ko Mali femi ndele do ka onga jamana segere wakati ki anye dodwana ga dibi a gundo Allahu ta'ala de bado anya nyina Allahu ta'ala fe dibi ni gundo min be boka siriki ka do na dogole do ana na nda do ni balawu do wala ba kojugu do ka nyesho ma ala ka dibi vara na ala dibi vara kwa nya do mami bi javana jamana kono wal ma jamana koka boka siriki anya nyina subhanahu wa ta'ala fe ala ku malu ala ku lebu ala ku shide ba ala ku taki o sebe Allahu ta'ala ala ku ke ala ku ka ongama sirika aminu ndi dore ala ka joni ngo wa siriki sungolo mi nambala na baraka deme kata laba anye sali minunge anye sarakati minumbo anye ala dili minunge wa siriki kadwa kechu nyana bulo ama nyambulo amba nyina Allah ta'ala fa ala ka bele jile jabi ka ke kangara mi bido ani bamaju ni nyanje majugu ni kafiru ni nyanje minu na kunte dore ka jamana buruja ka jamana halaki ka jamana takiye ala ku yere halaki ala ku take ala ku kaka ala kama ako ke Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aka sebo barka kama sayyidina Ali sayyidina Badr Ali sayyidina Bakar barka kama bakar sirke kado ako ke Qur'an lazim barka kama ako ke magani Madina barka kama ya rabbi ako ke Quraishu bona kama bakar sirke ako ka anga jamana ma barka mo ani ma nyuma ulu barka kama amanyina Allah ta'ala fe anga ni choro ba nyumai bakar sirke min na tune do na bi wati jambo tal abe ala ka boloka bakar sirke kado fengo fenno ya soro gelala ala de côté fengo fenno ya soro lafiala ala de côté akal limaniya anaka ala nyasranya bokasirika ala ka choroba ndo angar digala na bi se kana maddo me ya rabbi ala ka soro mi ngoni bashi fo itala bokasirika amba do ka fo abi degu kono bi ala ka linyini ndo ala de anyina akado ni degu kono o madam nabi bokasirika ka do anga choroba abi dugo kai abana ka yoromi abi dugo nyina fe ala ko kaka ala kama auzu billahi minash الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار الله لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم اللهم لا شريك له ولا شريك لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله بارسلي بيسونغلو إكادو جمال لباي فمو فني بسكا كدولا فمو fɛn bɛ se ka kɛ ala deli la fɛn o fɛn bɛ se ka kɛ maji la wakati ke k'a dɔn a bɛ kunjɛ biya juma laban ye ya rabbi an ye dugawu i k'a dɔn ani sali minnu kɛ ala k'a minɛ an bɛɛ alhamdulillahi rabbil alamin karamɔgɔ naam ko muɲubaw de cayala n'o tɛ sunbaw man ca o ye tiɲɛ awɔ anw bɛ jate kelen ala sɔnna ayiwa ne ko bala cogo bɛ di bɔsiriki ne bɛ n kele ku n bi bɔ ni sɛbɛn ɲɛ sɛbɛn min n'u k'a ma luyara da bɔsiriki k'a dɔn sɛbɛnfura in ngana don sabula i k'a dɔn a bɔliko cayara sa nka min kɔni ye wulikajɔ ni cɛsiri ye i k'a dɔn min ye sɛbɛnni kɛbaa ye a to a de ko a diko k'a ye kunnafoni sɔrɔ ka bɔ Musa Agayɛri la minisiri min bɛ maliden minnu bɛ ayiwa jamana wɛrɛ la olu kunna bɔsiriki i k'a dɔn nin kɛra jamakuluba ye a bɛɛ ye faama u farala ɲɔgɔn kan
da Mauritanie jamana k'a sɛgɛrɛ Bougazelli k'a dɔn kununko alamisa min ye Ablaye Diop ministre min b'an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ ɲɛnabɔ ka taa se directeur général ma min ye Modibo Konɛ Bougazelli i k'a dɔn ale ye ALC i k'a dɔn ɲɛmaa ye min ye délégué des Maliens de l'extérieur min ye directeur des affaires juridiques ministère des affaires étrangères coopération internationale nin jama kuluba in ani nin jama sanuma in nin bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ni ka Mauritanie sɛgɛrɛ a fa ba u tun avion kɔnɔ Mauritanie masakɛ min ye Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani a ye wele bila u ma ko sisan u kana u ka ɲɔgɔn ye Bougazelli i k'a dɔn Ablaye Diop ka fɔ la min ye général Assimi Goïta o ka ci kun b'u bolo ni ka taa di i k'a dɔn Mauritanie masakɛ ma sigiɲɔgɔnya an ye kelen ye san joli an ka jamana den bɛɛ lajɛlen bi taama ka don ɲɔgɔn kan o kɔsɔn in na kɛwale minnu kɔni kɛra ani wulikajɔ minnu kɛra jɔnwala an nana ayiwa min ye hakilina ye a ka se ka falen Bougazelli k'a dɔn Mohamed Mahmoud Bouye n'o ye ministre de la justice ministre des affaires étrangères par intérim général de division Mohamed Cheikh Mohamed Lemine min ye Dena Amar secrétaire général ministère des affaires étrangères n'o ye Mauritanie fabela ye ka taa se Cheikh Moulay Zeyni n'o ye Mauritanie ka lasigiden yan Bougazelli ninnu bɛɛ lajɛlen kamalenw bɛ ɲɔgɔn na dabali ni fɛɛrɛ ka tigɛ maa gɛn min bɛ senna n'o ye maa o maa n'i donna dongo cɛjugu la Mauritanie Bougazelli i k'a dɔn maliden b'a la fana an da fa ko kun dɔ y'o ye an ka sigi ka kuma ka lajɛli kɛ ko in bɛ se ka dilan cogo jumɛn in na ani dabali bɛ se ka tigɛ cogo min na min b'a to i k'a dɔn a kow bɛ kɛ bonya ani karama kɔnɔ i k'a dɔn min gɛlɛya tɛ min kɔfɛ Bougazelli ɲɔgɔn ye kun b'o kan sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn Mauritanie faamaw u fana ye fɛn bɛɛ kɛ min kɔni b'a to faamuyali ani sigikafɔ bɛ boloda ni kun y'a kunfɔlɔ ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ radar kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ waati wara radar ne ye o bila le point bolokuru ne bɛ o ta sɛbɛnfura in nin y'a boliko 356 ye n'i y'a lajɛ fasirikɛba o ye AD ye AD ko min ye siniwaw ye e ko faso Mali jamana ka taa se Niger jamana ma jamana faamaw ni jamana fila faamaw o kɔni kɛn bɛ ka kangarimada kanta ni ka ɲɛsin siniwaw ka cɛkɛda bonda minnu n'o bɛ anw ka jamanaw kɔnɔna na ka sabu kɛ min ye wulikajɔw ye wulikajɔ min n'o bɛ tali kɛ anw ka jamana a dugukolo ani sigida lakanali fɛɛrɛw bɛ se ka don bala cogo min na n'anw ka ma ko protection de l'environnement bawo n'i y'a ta k'a lajɛ siniwaw o ka cɛkɛda in o bɛ anw ka jamana kɔnɔna na yan o b'a la ka fɛn min kɛ o de ye sanu o bɔli an ka dugu jukɔrɔla la wa n'i ye Niger fana ta k'a lajɛ o bɛ baara min na ye o y'o dugu jukɔrɔ nafolo kelen ye nka u sinsin bɛ fɛn min kan Niger ta tɛ sanu ye mais o ta ye pétrole ye n'o ye taji ye n'i y'a ko ta k'a lajɛ anw ka cɛmancɛ fanga bulon ɲɛma général de division Ablaye Mayiga a ye wele bila siniwaw ka lasigiden min n'o bɛ faso Maliba kɔnɔna na yan tarata tɛmɛlen mars kalo tile 25 san 2025 waasa min ye nin lasigiden n'o ye Chen Ziong ye a ka se ka na kuma minnu bɛ anw ka jamana faamaw fɛ ka da tulo kan waasa a bɛ se ka kuma a ka jamanaden minnu n'olu bɛ anw ka kungokolo ninnu kɔnɔna ni ka to k'u halaki bon n'i y'a ta k'a lajɛ kɔrɔfɔ bɛ fɛn min nɔfɛ o de ye min ye nin siniwaw ka nin cɛkɛda bonda ye n'a ɲɛsin bɛ anw ka jamana o sanu bɔli o fɛɛrɛw tigɛli ma kabi san 2021 ka taa se 2025 ma ko n'i y'a ta k'a lajɛ k'u kɛn bɛ ka dadigi anw ka dugu jukɔrɔ nafolo la wa kɛn bɛ ka dadigi an ka kungokolow la min y'an ka dugukolo ye o b'a la ka halaki cogo min o b'a la ka halaki ten wa min ye sɛgɛsɛgɛliw ye o kɔni baaraw jɛkulu dɔ sigila sen kan waasa min ye nin pɛrɛmu ninnu ye n'o ye exploitation artisanale de l'or ye o taabolo min n'o siniwaw ninnu kɛn bɛ k'o sɛbɛnfuraw sɔrɔ min ye sɛgɛsɛgɛliw ye o taa bɛ ka ɲɛsin o taabolo ninnu ma ko mun de yɛrɛ ye nin ko ni k'a sabuya dɛ i b'a ye k'a fɔ min ye dama ka feere damabɔlaw kan n'o ye bololandama bɔbaw ye i b'a ye k'a fɔ feerekalo tile 17 tɛmɛlen san 2025 min ye Bilali Koto ye o kɔni o jadi n'o kasara a n'o saya o de kɛra sabu ye sa min ye anw ka jamana ɲɛmaw ye ka taa sɔrɔ o kun ye kangarida kata ni ka ɲɛsin nin maa kofɔlen ninnu ma ko min ye damanda o damanda bɛ yen ni siniwaw bɛ ka taa se maa ɲɛlɛkɛ wɛrɛw ma o k'u ka sanu bɔli ni ka
jɔ fɔlɔ a ko a ɲɛ ka ɲini bawo ni ye bilali koto ta in ta k'a lajɛ maa 48 dama firila olu de kan olu de su sela ka ye fana wa n'o tɛmɛna ka bɔ yen i b'a ye fana k'a fɔ Niger ye olu ta kɔlɔlɔ kɛ bɛ fɛn min ye i bɛ o dɔn wa min ye China National Petroleum Corporation ye olu o cɛkɛda bonda ye siniwaw to a la olu ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ pétrole bɔli de ma dugu jukɔrɔla la Niger kɔnɔna na kɔsada in na Niger o maaw kɔni ko min hali n'a sɔrɔla a ma fɔ k'u ka baara jɔ nka min ye kangarimadakan ye o kɔni ta la ni ka ɲɛsin u ma k'a sabu kɛ ko baara min n'a b'a la ka kɛ u fɛ pétrole bɔli jurula sa k'a kɛ mɛ ka dadigi kɛ olu ka taabolo caman na o hakilina minnu filɛ nin ye min ye siniwaw ka nin cɛkɛda bonda ye n'an ko a ma ko China National Petroleum Corporation k'a ka baara caman bɛ yen sɛbɛnfura minnu bɛ u ni Niger faamaw ni ɲɔgɔn cɛ ko yɛlɛma caman de bɛna don a taabolo la wa n'o fana bɔra yen Niger a ma dan o ma min ye u ka lotoli belebele min bɛ yen n'a bɛ wele ko Solux International Hotel n'o bɛ Niger kɔnɔna na e ko o lisansi min ye Niger faamaw ye o y'u tu fan ka bɔ siniwaw bolo koyi min ye lotoli ye k'a bɔ u ka siniwaw ka tigiya la k'a bila Niger faamaw olu ka danganiya kɔnɔna na wa jirala fana k'a fɔ waati ni don natɔ kɔnɔna na taabolo caman bɛ yen min ye siniwaw ka cɛkɛda bonda min n'o bɛ Niger kɔnɔna na u ka cɛkɛda ninnu an bɛ société minnu wele ko société sous-traitance o bɛɛ lajɛlen ka kɛ Niger jamana ka sociétéw ye wa n'o fana bɔla yen maa minnu bɛ ta baaradenya la nin cɛkɛda ninnu na siniwa jɛkulu ninnu fɛ a bɛɛ lajɛlen fanba 100 sara la 80 o ka kɛ Niger ka denw ye walasa min ye jamana sɔrɔ dabolo ye a bɛ se ka jidi cogo min na nin ko sɛbɛn min y'a salo ka bɔ le point kɔnɔ ade a ka fasiri don n bɛ bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma aujourd'hui bi tile o don a bolo ko siɲɛ 450 ani siɲɛ 3 o ye dɔ kɛ wakasiri k'a bɛrɛ ta janvier mana wuli ni bama bolila ka t'i dogo ji kɔnɔ lalumaya tɛ koyi yen y'a ta yɔrɔ kɔrɔ ye fasayi wakasiri fasiri kɛba a to a de ko Alhaji Abe Haidara sirifika ko i k'a dɔn min ye jugaramɛkɛ ye Yusufu Bacili yalima ayiwa mun de kɛn bɛ tuguni wakasiri k'i k'a dɔn a ka surunin donbaw i k'a dɔn u ye wulikajɔ kɛ kɔsɔ in na min ye kiritigɛla ye k'u magɛn ka ala magɛn ka alakira magɛn ka kiritigɛlaw magɛn u k'a lajɛ ka sabali min ye Yusufu Bacili wakasiri k'i k'a dɔn san fila a b'i ne k'o sagosago o don min kɔni ye kaso datuguli Yusufu Bacili n'a jɛɲɔgɔnw bɛ yen wakasiri k'i k'a dɔn gɛlɛya min b'a nɔfɛ ani jalaki min b'a nɔfɛ sefa wari miliyari 10 a n'a kunkanfɛ k'o de ɲɛmatununnen don a bɔ Covid-19 kɛlɛli la Ibrahim Boubacar Keïta tile wakasiri k'i k'a dɔn Yusufu ka gɛlɛya sɔrɔ min kɔni nin ko in ye nin sugu buloko don nka n'i ye ko ta k'a lajɛ min kɔni ye sɛgɛsɛgɛli kunfɔlɔ ni ani fɛn minnu fɔra wakasiri i b'a ye k'a fɔ min ye gɛlɛyaba ye a t'a la nka wari in kɔni a donna da min fɛ sa wakasiri k'i k'a dɔn sariyatigiw y'u ta fɔ Yusufu Bacili y'i ta fɔ a n'a kɛ Yusufu Bacili kɔni ye min ni min fɔ ayiwa wari in duncogo la o ma sariyatigiw k'u minɛ i k'a dɔn kɔlɔlɔ in b'o de nɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko a kelen dɛ wakasiri n'i ye ko ta k'a lajɛ surunin donbaw kɔni olu y'u se kɛ nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye u k'a ɲini Yusufu Bacili i k'a dɔn bolo ka bɔ a kana yanni kiiri don cɛ i k'a dɔn a ka taa a ka sugu kɔnɔ ayiwa baara la wakasiri k'i k'a dɔn kɔsɔ in na bɛn kɔni kɛra min kan yɔrɔ kunfɔlɔ ninnu si o ma ɲɛ bɛn kɔni kɛra min kan ni ala sɔnna a ma la n'o wari kɔni sɔrɔla Yusufu Bacili bolo k'o di wakasiri k'i k'a dɔn a n'a jɛɲɔgɔnw i k'a dɔn liberté provisoire bɛ d'u ma mun de fɔra wakasiri k'i k'a dɔn Yusufu Bacili kelen miliyari 3 i k'a dɔn ale k'o dafiɲɛ na a jɛɲa tɔ minnu bɛ yen miliyari 1 ani miliyɔn 250 u kelen o kelen i k'a dɔn o ka sara i k'a dɔn ayiwa u kun jɔnni don Mamadu Baba Sila ala tubakaw ka Baba Sila n y'a dɔn groupement des commerçants Jumali o bureau ma don n b'a dɔn tubaka don Cheikh Umaru Kamara Lamini Sakɔ ani Alifa di Gido olu i k'a dɔn olu de ye kɔlɔlɔ sɔrɔ ka fara Yusufu Bacili kan ninnu bɛɛ lajɛlen Yusufu i k'a dɔn a baarakɛɲɔgɔn ye wakasiri k'i k'a dɔn nin ko in kɔni a dossier bɔ i b'a ye k'a fɔ a gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten wakasiri k'i sabula kiiri a dabɔra de ye a fɔra ko ka nun datugula san n'o ye masque a don Covid 12 fili la a ka ɲɛnabɔ joona minnu bi jago ɲɛdɔn a taara ka d'olu ma n'a dira jagokɛlaw
ka soba ma so min kɛra la k'a fɔ a ko na teliya wa ŋanamu tigiya la ayiwa baara in kelen kɔfɛ ka sadaba dɔ kɛ wasiri k'i k'a dɔn sɛgɛsɛgɛlikɛla ni o de taara wo bɔ k'a fɔ nin wariko in a ma jɛya wasiri k'i k'a dɔn Yusufu Bacili n'a jɛɲɔgɔnw minɛna ni ka t'u datugu kasomoba la ayiwa wasiri k'i k'a dɔn kiiri ani wulikajɔ caman kɛra cour d'appel de Bamako kɔsɛn in na min kɔni fɔr'u ye wasiri k'i k'a dɔn n'o kɛra mars kalo tile 25 lala i k'a dɔn kiiritigɛla kuntigi tɛna baw ma sabula Yusufu Bacili n'a fɔra k'o kelen ka miliyari 3 sara waasa ayiwa fiɲɛ bɔ daga d'a ma a jɛɲɔgɔnw olu ka miliyari 1 sara u kelen o kelen miliyari 250 Bakasiriki n'o kɔni sɔrɔl'u bolo i k'a dɔn fiɲɛ bɔ da bi d'u ma lala kotati o nana sali kɛ so Bakasiriki sɛbɛnnikɛla ko maa minnu dɔ a fɔri ye i k'a dɔn kuma in daminɛ na olu don nka n'i ye gɛlɛya in yɛrɛ ta k'a lajɛ ko in barika bonyana fo ka se hakɛ dɔ ma sabula min ye jalaki min binnen d'u kan wari in kasabi ka ca fo k'a fɔ k'a to ten Bakasiriki k'a dɔn wari in a donna minan minnu na sabula a donna ma in kama a fɔra nun datugula miliyɔn 20 ani kɔ o de ka sa ka di jamanadenw ma o wari in kɔni a jɛ de sina ka ta ka taa bila Yusufu ka bolo ka ten Bakasiriki k'a dɔn hali n'o y'a sɔrɔ Yusufu ye kuma caman fɔ a bɛ se ka fiɲɛ bɔ da sɔrɔ cogo min na baara in kɛli a jɛlen ɲɛna o sariyatigiw kɔni ma sɔn Bakasiriki an bɛ don min na ko bi min kɔni ye wulikajɔ ye n'o y'a ka avocaw ye olu kun y'a ɲini kabini kumajan liberté provisoire ka d'a ma wari fɛn o fɛn fɔra a dunnama in kama sɔn ma k'a si ma nka miliyari 3 Bakasiriki k'a dɔn lala kotati n'o kɔni dira a na bila an bɛ don min na ko bi Ibrahim Boubacar Keïta tile ala ma hinɛ Bakasiriki k'a don mɔgɔw sirannen kun bɛ covid-19 ye kosɛbɛ min ye wulikajɔ ye maliyɛn kelen masque kelen ka d'a ma o de kun fɔra a donna ma in kama un malien un masque o don Bakasiriki k'a dɔn wari in kɔni bila la compte min na i k'a dɔn a danganiya ani wari in dali n'a bɔli i k'a dɔn a tun bɛ Yusufu Bacili de bolo ani minnu jɛra k'a nafolo ko baara kɛ Bakasiriki olu de filɛ ka gɛlɛya sɔrɔ an bɛ don min na ko bi Bakasiriki k'a dɔn dutigi bilali kaso la kojuguba don nka a bɛ kɛ kɛcogo jumɛn in na n'a sɔrɔla min ni min fɔra n'a sɔrɔla hali bi n'a ka bɛ o ɲɛ sɔrɔ dɛ miliyari 3 kɔni ni a fɔra ko Yusufu Bacili k'o bɔ bi liberté provisoire bi d'a ma sigi kelen don k'a ka fanfɛla lajɛ nin kun ye sɛbɛn ye n'ale ye nin sɔrɔ ni tɔw m'o ta sɔrɔ a bɛ kɛ cogo di a bɛ bɔ ka tɔw to yen bi mɛn bɔ ale tɛ ɲɛmaa ye wa jɔnni Yusufu Bacili kɛ ale na tɔw ta sara ayiwa miliyari 3 jukɔrɔmɛw tɛ dɛsɛ k'o di o se ka tɛ na ayi n'u kɔni y'a kɛ juwaramɛ ko ye walahi hali n'u ko 100 miliyari juwaramɛw b'a sara Yusufu Bacili ka taa liberté provisoire la ayiwa nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ aujourd'hui kɔnɔ a ka bi bɔli la n bala cogo bɛ di karamɔgɔ tɛ waati wɛrɛ o ko tɛ bakɔlɔni min ma se ka bugali juru to a la o wolo de bɛ tuni ka kɛ jime ye jime duma n dan ni ye n tɛgɛ dɔn ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn n'o k'a ma ko Mali tribune nɔ Mali tribune nɔ Usman Mahamane nin y'a ka fasiri ye a ko min ye sunkalo kalo o b'a la kɛ tɛntɛn ni ka se a kuncɛyɔrɔ la n'o de bɛ kuncɛ sa labɛn minnu bɛ sabati o de ye selinji ni o sogo ko o bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min na i b'a ye k'a fɔ min ye anw ka gouvernement ye ale kɔni ye kɛnɛ caman sigi min ye terrain min n'o filɛ nin ye Lafiyabugu kɔnɔna na min ye baganw ye misiw ani baganmisɛn tɔw bɛɛ lajɛlen kamaru kɛnɛ kelen kɔnɔna na maanifinw ka se ka min ye sogoko ye a ka se ka nɔgɔya u ma sɔngɔ k'o sɛbɛkɔrɔ jigi kosɛbɛ nka n'i y'a lajɛ min ye fasirikɛbaa ye n'o ye Usman Mahamani ye Mali tribune kɔnɔna na a ko min ye anw ka nin bagan feere sugu ninnu n'o ye garabaliw ye Bamakɔ kɔnɔna na yan a n'a dafɛla la i b'a ye k'a fɔ sɛbɛkɔrɔ sɔsɔn bɛ misi ani baganmisɛn tɔ la ko nka ko n'i y'a lajɛ min ye wariko ye e k'o gɛlɛya tɛ wa min ye bagan feerelaw ye olu bɛɛ lajɛlen kamana galen don wa maa caman kɔni kun y'a jira sa ko hali ni bagan ni a kɔni n'a sɔrɔla k'a caya ko nafolo ko k'a bɛ sɔn ka kɛ gɛlɛya ye wa o gɛlɛya o kɔni o dugu jɛmɛ bawo n'i y'a ta sɛbɛkɔrɔ lajɛ min ye ɲamana garabali a ye misali ta o 2 kan ani min ye falajɛ garabali kɔnɔna ye a ye maa dɔ yɛrɛ sɔrɔ a ka munumunu salo senfɛ k'o sɛbɛkɔrɔ ɲininka Mohamed Sisoko ale kɔni ɲininkalen ko a ko k'a kun nana sa ni ka n'a lajɛ sɔngɔko ninnu bɛ danga min na a ka se k'i labɛn waasa min ye selinji ni misiko ye o bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min na ko nka ko min ye misiw sɔngɔko ye k'a kɛ bɛ jikala ye tɛgɛ tɛ se ka don a la bawo n'i ye min sɔngɔ ɲininkali kɛ ko n'i b'a fɛ ka taa ni misi ɲɛnama ye i ka so f'e ka se sefa wari 280 bɔ ɲɔgɔn ma sefa wari waasa min ye misi dafalen ye e n'o ka se ka don i ka denbaya la denmisɛnninw ka salimafini ma sɔrɔ yala an laban an ka taa jɛgɛ buti san
Allah a ma nɔgɔ Banyame ale min kun filɛ nin ye kaburu garabali la a ka misiw a laban b'u mara o wari tɛ mɔgɔw bolo taa mɛ nin dɔrɔn ɲɛnamaw fara ɲɔgɔn kan wari tɛ Banyame kelen n'i ka misiw fa a bɛ ɲɛ o naam min ye wulikajɔ ye min ye Mohamed Sisoko ye ale kɔni ye nin kɔrɔfɔ bɔ ni ka sansalama ko n'i ye munumunu salo kɛ ka ɲɛsin ɲamana garabali fana ma i b'a ye kɔsa da in na ka sanga ni ɲamana garabali o ɲɛma ka fatuli ye min ye anw ka finitigilakaw ye garabali kɔni a seleke 4 a dolen bɛ bɛrɛ la an ka finitigilakaw fɛ wa min ye doluw ni bɔliw ye nin bɛɛ lajɛlen kɔni o sɛgɛsɛgɛlen don o tɛmɛlen kɔ kokura ko min ye a sigibaw ye olu kɔni y'a jira sa ko min ye alamisa tɛmɛlen kununko ka se bima ko waatiw ni hakilinaw ko kan ka yɛlɛma ten ka sabu kɛ min ye maaw ye k'o sena ka suma garabaliw kɔnɔna na ka sabu kɛ fantanya ye wa n'i y'a lajɛ min ye Jibi Bamajɔ ye ale ye bagan feerela ye ɲamana garabali kɔnɔna na ale fana y'a jira waasa ko i ka se ka taa ni bagan ɲɛnama ye so kɔni ɲamana garabali kɔnɔ donc ala min ye e y'a dɔn dɔ ye mun ye 280 ye ale ta ye 290 ye ni ka 290 da fiɲɛ na e ni misi falen tɛ se i ka so o kɛra ɲaamɛ ayiwa wa ko gɛlɛya caman bɛ baganw sɔngɔ gɛlɛyali la o dɔ bɛ tali kɛ min ye bagan dumuni ye dɔ farala o sɔngɔ kan n'o fana bɔla yen i b'a ye fana anw ka jamana camancɛ bolo ka taa kɔrɔnfɛla la bagan ninnu fanba caman bɛ bɔ yen de o natɔ la min ye nin mamurudilen ninnu ye n'o ye terrorisiw ye olu fana kɛlen bɛ k'u damana pɔsiw de sigi siraw dawolo ninnu na olu fana bɛ wari de salo ka bɔ bagantigiw kunna Bamajɔ ka kɔrɔfɔ la a ko ni seliw ma n'u ko k'i ka min sara n'i ma o sara o bɛ tɛgɛ da e ka baganw kan k'a kɛ u sago n'u dɔgɔ ye o ɲɛsiranya kama sa maa caman de kɔni bɛ wariba kule sara nin maa murutilen ninnu ye wa n'i nana n'a ye fo e k'o sɔngɔko fana jateminɛ i ka bagan feeretɔla la n'i ye sanbaw ye n'olu fana ma hakili feere ka ɲɛsin o ma olu n'a fɔ k'a sɔngɔ ka ca wa min ye wulikajɔ ye halisa Bamajɔ ka fɔ la ale kɔni y'a jira n'o ye Jibi Bamajɔ ye a ko anw bɛ cogoya min na bi na min ye baganw marali ye jamana camancɛ bolo ka taa kɔrɔnfɛla la a kɛlen bɛ gɛlɛya ye k'a ɲun ka bɔ yen fana ka i kunda Bamakɔ kan o fana ye o y'a damana gɛlɛya ye ko n'i ye nin bɛɛ lajɛlen ti bi taa b'a jateminɛ k'a bɛ sɔn ka kɛ gɛlɛya belebele ye sɔngɔko ta yan fan fɛ nin ye sɛbɛn cogoya min na y'a salo ka bɔ Mali tribune kɔnɔ Usman Mahamani a ka fasiri don da mana bonya cogo o cogo datugula bi sɔrɔ a la Bɔkasiriki n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Mali tribune Mali Guakura a bolo ko siɲɛ 570 ani siɲɛ 3 maa min y'a sɛbɛn a to a de ko kase Bɔkasiriki i k'a dɔn i bɔra ka baganko kuma min fɔ a gɛlɛya Bɔkasiriki jamana in kɔnɔ a donnen don fantan 4 bɛɛ lajɛlen na sabula hali kɔsa in na min ye bagan awa garabali min kun bɛ ba kɔfɛla la o ɲɛmaaba n'o ye Bobo Tegal Sise Bɔkasiriki i k'a dɔn marifa cira a la ni k'a fa o de la jɛrɛjɛkulu min bɛ yen n'u k'a ma ko TPB n'o ye fulaw ka jɛrɛjɛkulu ye Bɔkasiriki olu kɔni ye ɲɔgɔn ye kɛ kɔsa in na o ni dɔ in de kelen ye a b'a cira de ayiwa a bɛ yen a ma ci nin ye bolofara wɛrɛ u ka nin ko in dabila an ka taa ni jɛkulu n'o bɛ jamana n'o bɛɛ kɛra fila ye a gɛlɛyara Bɔkasiriki TBP Mali i y'a fɔ cogo min o don fulaw ka jɛrɛjɛkulu don Bɔkasiriki k'a dɔn olu ye ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye in senfɛ min ye ayiwa professeur Birema Ɲalibuli Diko Bɔkasiriki association capitale Batare Pulaku Allah an ka taa sa Bɔkasiriki fasiriba ko a k'i k'a dɔn ayiwa min ye a disibaw ye Maître Assane Bari Mohamed Sherif Aidara min ye ayiwa Asumaw Bari Bubu Seku Jalo Bɔkasiriki hali ka da ninnu ma ninnu de ye ɲɔgɔn ye kɛ u bɛɛ n'a kan ka tabale gosi ka ɲɛsin jamana faamaw ma jango sariyatigiw ni lakana minnu tɔgɔ tɛrɛmɛ sisan ninnu de tun ye capitale pulaku fɔlɔfɔlɔ min n'i b'o dɔn dɛ a samasenw biro kura min sigira kɔsada fɛ min ye Maître Assane Bari ale ni dɔ de cila ɲɔgɔn na min bɛ ɲɛmɔgɔya la bi min kun bɛ baara kɛ banque la ale sigilen kɔ ale bolilen kun don ka taa Canada o ko dɔ b'a nɔfɛ o Bari n'a nɔfɛmaw ye olu de taalen bɛ non ça c'est pas TPB k'o sigi ça je ne suis pas pour ayiwa n tɛ nin fɛ fiyewu jɛkulu ka taa tila ka kɛ 2 walima 3 ye a fanga de bɛ dɔgɔya c'est vrai walima ko dɔ kɔni bɛ yen o
ko dɔ kɔni bɛ yen o tɛ dɔ wɛrɛ ye o biro kura min sigi na dɛ minnu bɛ yen n'olu bɛnna élection senfɛ olu de taara nin sigi binbaatɔ dalankoloden ayiwa Bakari Sidiki olu ka tabalen gosi ko wele dakɛkɛ i k'a dɔn filajɛ Bubutigal Sise Faba a ka ɲini Bakari Sidiki ka sababu kɛ nin ko in gɛlɛyara ka se gɛlɛya min ma olu kɔni zominen don maa dɔw tɔgɔ bara ka fɔ réseaux sociaux kan Bakari Sidiki k'a dɔn munna olu ti wele ka ɲininka k'a sababu kɛ n'i ye nin ko in da k'a lajɛ Bakari Sidiki k'a dɔn maa ma tɔgɔ fɔra i k'a dɔn i b'a sɔrɔ i ka surun ko in na dɔɔni min kɔni bɛ se ka ko in kɔni dilan o de ye ayiwa cɛkɔrɔba in Faba u ka se ka minɛ n'u minɛna a ɲɛna dɔn a fa kun ye min ye a ko wulikajɔ ni jateminɛ na Bakari Sidiki b'a ye k'a fɔ wulikajɔ dɔw kun dara waati la sabula min ye Idirisa Alayi Sangare dɔw kun y'a ɲini k'a fɔ u b'o minɛ ni ka t'o dogo min ye Mohamed Sheriff Aidara fana i b'a ye k'a fɔ dɔw fana wulila o nɔfɛ k'u b'o minɛ ka t'o dogo nin bɛɛ kun ye mun ye o k'i bɔ yen Mohamed n'u k'a ma ko Toka bari Bakari Sidiki i k'a dɔn o min zara min ye sirakɔrɔ ayiwa BMS Bakari Sidiki attaquement dɔ senfɛ a ko nin bɛɛ lajɛlen kun ye mun ye wa nin bɛɛ lajɛlen bɛ fulaw yɛrɛ dama de ni ɲɔgɔn cɛ o tuma nin ko in ye jumɛn maa ma tɔgɔ fɔra sa e ye jamu wɛrɛ y'a la ni fila tɛ yan mais mun de bɛ yen ɲininkali fulaw a ti ɲɔgɔn wele a ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu kelen ye o de ka ɲi dɛ a bɛna taa jamana in nin ma ɲi dɛ nin ma ɲi dɛ ayiwa wa hali Bamaji minnu mana minɛ a caman ye fila de ye a bɛɛ bɛ fila k'a fɔ ayiwa yalɔ kɔni nin min ma sira caman fana taalen bɛ don a la ka fulaw tɔgɔ tiɲɛ k'a sɔrɔ o tɛ fila ye o fana b'a la o fana b'a la nka ko in a ɲɛ ka misɛn dɛ a ɲɛ ka misɛn dɛ fulaw de ka o man ka jɛkulu fila kɛ na fiyewu u ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen o de ka ɲi maa ma bi fila k'a fɔ kɔrɔ ni tilebi ka don a bɛɛ kan u ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ye Bakari Sidiki ne bɛ kan min mɛn e b'o kan mɛn an kɛra kelen ye awɔ tiɲɛ wa tiɲɛ fulaw ka fara ɲɔgɔn kan dɛ Masina fila Wasolon fila fila bile fila fin Wasolon fila tɛ fila kan mɛn Sangare ninnu wa o tɛ fila kan mɛn Kita fulaw olu o tɛ fila kan mɛn a bɛɛ y'o kelen ye Kita fulaw y'a Ahmed Jakitew ye olu kɔni fulajamu b'u la n'u tɛ fila kan mɛn awɔ ayiwa Bakari Sidiki fasiriba ko a ko i k'a dɔn ayiwa association Tabital min ye Baba Taare Pulaku u k'o de ma TPB Mali Bakari Sidiki i k'a dɔn i y'a fɔ cogo min tiɲɛ don koyi ninnu ɲɛna ka nin biro in sɔrɔla de k'a dɔn farafarali senfɛ ne delila ka kalontigɛ ye tiɲɛ don u k'u ka ne y'a ɲɛna biro in bɛ sigi don min kama biro in taara sigi fo minuit 1h 2h awɔ se sigi la i ka kuma ye tiɲɛ minnu ka surun Asani Bari la i y'a dɔn binbaatɔ dalakolonjɛ Bakari Sidiki sabula kɔnkɛrɛ ba min kɛra Tabital Pulaku fɛ i y'a dɔn a n'a kɛ olu binnen o ma bɛn olu ma o fana taara u dama ta jɛkulu sigi Bakari Sidiki a ko nin ko in kɔni a bɛ fulaw ka jɛkulu de fɛngɛ kosɛbɛ nka a mana tigɛ Dawuda da la gɛlɛya kɔni bɛ min nɔfɛ fulaw ka bɛn janko cɛkɔrɔba min falen filɛ Bakari Sidiki o fabaw ka dɔn nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Mali tribune kɔnɔ Mali Gakura Mali tribune no ne y'o bila karamɔgɔ dɔ Wasunkara min ye le softi ye ne bɛ o ta Cyril Adohom nin y'a ka fasiri ye fasirikɛla n'i y'a ka kɔrɔfɔ ta k'a lajɛ Dr Etienne Fagaba Sisɔgɔ e ko san kelen kaso baalen kɔ bolobɔla kana koyi a ka taa a ka denbaya la o kɛra jɔ dɛ Arasa bilala ayi o ma bila fɔlɔ Allah o ka ɲɛ an ma sa ka an denkɛ bila sa a bɛ na n'Ala sɔnna Ala b'a kɛra min ye alamisa tɛmɛlen marisikalo tile 27 san 2025 min ye Dr Etienne Fagaba Sisɔgɔ ye ale min n'a kun ɲagina anw ka kiiribulon tigilamɔgɔw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye cybercriminalité maaw ye n'i y'a ta k'a lajɛ min ye san fila kaso o kɔni kun t'a la ka ɲɛsin a ma a bɛ san kelen kɛ san kelen tɔ o juru bɛ don a la n'an k'a ma ko sursis n'o tɛmɛna ka bɔ yen k'a ye fana k'a fɔ min ye kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ lajɛlen n'i y'u fara ɲɔgɔn kan ntɛnɛn don dɔ ka bɛn marisi kalo tile 25 ma san 2024 Dr Etienne Fagaba Sisɔgɔ maa dɔw de nana a nɔfɛ a ka denbaya la kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka ɲininikɛ jɛkulu min bɛ finitigi kunda n'an k'a ma ko brigade d'investigation judiciaire n'an k'a ma ko BJ olu kɔni y'a ta n'a ye ka taa n'a ye u ka cɛkɛda bonda la sa ka taa sɛbɛkɔrɔ ɲininka o ɲininkali i b'a ye k'a fɔ a sɔrɔla fɛn min fɛ o de ye a ye gafe dɔ dilan n'o ye livre dɔ ye
n'o kɔni kɔnɔna na kɛmɛ k'a jira ko an bɛ cɛmancɛ fanga minnu kɔnɔna na sisan jamana in kɔnɔ k'a kɔni k'a kɛmɛ bingani ye wa a kɛmɛ hakilina min kɔni bɛ propagande kɔni n'o de ye ka popo ta ka hakilina don sɛgɛrɛ ka taa sɔrɔ jɔsen bɛrɛ tɛ u la n'an ko propagande n'o fana bɔla yen i b'a ye fana k'a fɔ min ye Dr Etienne Fagaba Sissogo ye a minɛlen kɔ tile 2 o kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ka bɛn araba ma mars kalo tile 27 san 2024 o kɔni mandat de dépôt o dala a kan o mandat de dépôt jurula sa a jirala k'a fɔ k'a ye dankari kɛ jamana ka basigi la a ye dankari kɛ jamana ka taabolo caman na minnu bɛɛ lajɛlen maanalen don n'o fana bɔla yen kalo 2 o kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ mai kalo tile 20 san 2024 a kɔni a ka kiiri o jaabiw bɔla ka bɛn canjala Dr Etienne Fagaba Sissogo k'a kan ka san 2 kɛ san 1 a b'o kaso a b'o kɛ a datugulen san 2 na o juru o bɛ don a la n'an k'a ma ko sursi n'o fana bɔla yen i b'a ye k'a fɔ ani nafolo ni tɔrɔmɔɲɔn di sarali dɔ fana kun ka kan n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko san 1 kaso dafala a kan ka min ye sefo wari miliyɔn 3 ye a kan k'o fana sara jamana ye o fana mana bɔ yen i b'a ye fana k'a fɔ jɛkulu minnu bɛ yen n'olu ka baara ɲɛsin bɛ adamadenya hakɛw lakanali o fɛɛrɛ tigɛli ma olu bɛɛ lajɛlen kun ye wulikajɔ kɛ a waatinin na ka kulekan bɔ k'a jira k'a fɔ min ye san 2 in kaso o ka tadikini ka ɲɛsin a ma ne a bɛ san 1 a datugulen don san 1 o juru bɛ don a la k'o sɛbɛn kɔrɔ giriya la kosɛbɛ nka n'i y'a lajɛ min ye ntɛnɛn ye décembre kalo tile 16 san 2024 o kɔnɔna na cour d'appel de Bamako wulikajɔ tala ni ka yen fana sɛgɛrɛ olu y'a jira k'a fɔ kiiri min n'o jaabi tala ka d'a ma décembre kalo tile 2 dɔ san 2024 dɛ k'olu fana bɛ o kumakan kelen kan san 2 kaso san 1 a b'o kɛ a datugulen kelen o juru bɛ don a la nka min y'a yɛrɛ ka sɔrɔnali donbaw n'o ye avocat ye softi fasalijɛkulu olu ye avocat ninnu wele u y'a jira sa k'a fɔ min ye cour suprême ye ko olu fana kun kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ min ye wulikajɔ ye o kɛlen kɔ ka jalakili sɛbɛnw ta ni ka ɲɛsin cour suprême na k'olu na a sɛbɛkɔrɔ lajɛ ko nka ko min ye Etienne Fagaba ni a nɔfɛmaw ye u ma wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin o hakilina ninnu ma bawo kiiri bolofara 3 don min ye tribunal de grande instance ye n'a ma diya i la i bɛ taa cour d'appel la n'o fana ma diya i la i bɛ taa cour suprême na o cour suprême ta yen e ko k'a bɛna da o ma wa ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ n'a ma ye k'a fɔ bolobɔla a kana a taara a ka denbaya la ko min ye wulikajɔw ye avocat olu kɔni kɛn bɛ k'a jira waati ni don nataw kɔnɔna na ni Etienne a bilalen kɔ alamisa tɛmɛlen mars kalo tile 27 san 2025 k'a ma kuma fɔlɔ n'a nana kuma n'a y'a jira k'a fɔ k'a na jalakili sɛbɛn don ka ɲɛsin a minɛ cogoya a n'a ka kasoladon cogoyaw ma k'o fana y'a damana maana ye nin ye n sɛbɛn min n'a y'a salo ka bɔ le soft kɔnɔna na adamu nin y'a ka fasiri a ka dade o ka ɲi min ka fisa ma o ye dade de jamana min yɔrɔ min a ma nɔgɔ dɛ Bɔgasiriki bɛ bolo bɔgɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma aujourd'hui bi tile Bɔgasiriki i k'a dɔn Alhaji Habe Hayidara nin y'a ka fasiri ye Bɔgasiriki k'a dɔn douanier ɲɛmaaso min ye inspecteur général des douanes Amadu Konate jamana dan b'ale de la k'a kɛ ɲɛmaa ye cɛw ni muso minnu bɛ se k'a dɛmɛ jamana in a kunnawoloni na a ka douanier baara la Bɔgasiriki k'a dɔn a y'i boloma da sabula wulikajɔ ani falenfali a y'o de ta ka douanier a ɲɛmaaso ani ɲɛmaaso caman manzɛgɛrɛ Bɔgasiriki jamana mago bɛ min na douaniers la miliyari 800 o de ɲininen don Bɔgasiriki k'a don o bɔli k'o da kɛnɛ kan o tuma fo cɛw ni musow de ka sɔrɔ minnu kɔni jɔngɔ a la n'u ye baara in dɔn minnu bɛ se ka wɔsi k'a da kɛnɛ kan min ye Alfuseni Sanu Bɔbɔkɛ Pasa a ye yamaruya di douane directeur ma yɛlɛma o yɛlɛma ko b'i kɔnɔ cɛ fara muso ka a sɛbɛkɔrɔkɛ an ɲɛnɛ don n'a ye sabula an b'a dɔn ayiwa i k'a dɔn sɛba tɛ fɛnjugu ye ka k'a denw kɔrɔ Bɔgasiriki o de la a ko n'i ye douanier service daw ta k'a lajɛ Bɔgasiriki k'a dɔn n'o ye administration douanière ye Bɔgasiriki cɛw ni musow de welela a yɛrɛ dan bɛ minnu na minnu kɔni n'a yɛrɛ y'a dɔn ninnu bɛ se k'a ka baara kɛ waasa nafolo o ka sɔrɔ jamana wagande kɔnɔ arrêté numéro 0836 min kɛra mars kalo tile 24 san 2025 ministre ko k'a sɔnna gouvernement ko k'a sɔnna i k'a dɔn inspecteur de douane min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye Alfuseni Sanu fana y'i bolonɔ bila la
yɛlɛma taara ka yɔrɔ ni yɔrɔ minnu sɛgɛrɛ olu tɛ nin ye den ye Bougazelli o de la inspecteur des douanes min ye Atayer Ag Bazet inspecteur des douanes Amadou Traoré inspecteur des douanes Umaru Tangara inspecteur des douanes Amadou Sakho Bougazelli ninnu taara ka bila ɲɛmaaso kunna kelen kelen a fɔra fɔ cogo min na u taara yɔrɔ min na o de fana ye nin ye Bougazelli k'a dɔn a wa direction des douanes ni o ye a wa directeurs régionaux ye Kayi Kulukɔrɔ Kita Kucala i y'a faamu wa Bougazelli k'a dɔn ninnu de taara ka kɛ yen yɔrɔ ninnu directeurs ye o k'i bɔ yen inspecteur des douanes Ibrahima Kamara Bougazelli ale bilala direction régionale la Sikaso Tunbutu ayiwa min ye Ibrahima Kamara asafurula ye awɔ n'o bɔra yen min ye Al-Mahamudu Ag Mohamed ani inspecteur des douanes ayiwa sɛbɛnfura in nin baara ka ɲaami ɲɛkɔrɔ han ɲɛko b'i la wa ayi o tɛ sɛbɛnni cɛnin ka sɛbɛnni ka misɛn de koyi awa o de do koyi Bougazelli i k'a dɔn douane inspecteur des douanes Umaru Tangara inspecteur des douanes Amadou Sakho ninnu nomina directeurs régionaux Kayi Kulukɔrɔ Kita ani Kucala inspecteur des douanes Isufu Daga inspecteur des douanes Al-Mahamoudou Al-Mohamed inspecteur des douanes Ibrahima Kamara ninnu taara ka kɛ direction régionale de Sikaso Tumutu Ɲɔrɔni Sahel a ɲɛna sisan arrêté numéro 037 ministre de l'économie et des finances Bougazelli a ye yamaruya di wuli ka jɔ ka bolo da i k'a dɔn directeur fɛ min ni min ka d'a ye douanew ka taabolo la o de la inspecteur des douanes Mokhtar Sissoko Bougazelli k'a dɔn ale taara ka bila centre de formation de perfectionnement k'a sɔrɔ inspecteur des douanes Mohamed Kulubali o nominé ka kɛ directeur des finances et de la logistique directeur administration et du personnel o kɛra Aruna Dambele ye inspecteur des douanes do i k'a dɔn k'i bɔ yen inspecteur des douanes Issa Traoré Bougazelli ale bilala i k'a dɔn poste de bureau relation publique communication min ye bureau ye maa minnu bɛ bureau de l'audit contrôle interne inspecteur des douanes Saran Jakite Mohamed Aga Ahmedou Yɔrɔ Jalo Ousmane Diarra Cheikh Umaru Tangara ninnu nomina ka kɛ contrôleur interne ye Bougazelli k'a dɔn ministère de l'économie et des finances i k'a dɔn a sɔnna ma nin yɛlɛma ninnu ka kɛ jango directeur adjoint Bougazelli i k'a dɔn olu fana nomina min ye directeur adjoint ye sɔn kɛra min ma Koro Sise inspecteur des douanes Mumuni ayiwa Kɔnɛ wala Mumuni Bougazelli alwa inspecteur des douanes Mumuni Konedo inspecteur des douanes Chaka Ouattara olu nomina Bougazelli ka kɛ directeur adjoint ye direction de contrôle la dédouanement bannen kɔfɛ ani direction des recettes statistiques ani direction des systèmes informatiques direction régionale des douanes Kulukɔrɔ inspecteur des douanes Amadou Traoré ale ka danga Ousmane Mahaman inspecteur généraux douane Amadou Touré Alou Samake Burama Samake Ibrahima Evat olu nomina ka kɛ danga direction régionale des douanes na Sikaso Kita Kucala Tumutu Bougazelli k'a dɔn nin fɛn fɔ fɔlen filɛ nin ye sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn sɔn kɛra ma yamaruya bɔra Amadou Konate de fɛ Bougazelli k'a ɲini ninnu ka nommé nin postes la sabula nin cakɛda ninnu de bɛ kɛ sababu ye wari yɛrɛ ka don a ko n'i ye ko ta k'a lajɛ Bougazelli nin yɛlɛma kura in a bɛ kɛ sababu ye min kɔni b'a to hakilina kuraw ani baara kuraw bi sabati ɲɔgɔn kan nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ aujourd'hui kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ tɔgɔ aujourd'hui Mali ne y'o bila les échos ye ne bɛ o ta wele Keyita nin y'a ka fasiri ye a ko k'an ka taa masina dɛ ba bolofara fila ni ɲɔgɔn cɛ n'an ko interfleujo masina n'i y'a ta k'a lajɛ ni gɛrɛntɛ bɛ maaw dala yen fan fɛ min ye dugu min bɛ yen n'a bɛ wele ko Edokɔrɔ olu kɔni ni kamanagan bɛ ɲɔgɔn na bi kɔsada in na n'i y'a ta k'a lajɛ alamisa tɛmɛlen kɛrɛnkɛrɛnnen n'o kun ye kununko ye min bɛna mars kalo tile 27 ma san 2025 i b'a ye k'a fɔ video dɔ kɔni o fɔlɔ la n'a bɛ taa miniti 5 bɔ ɲɔgɔn la an ka réseaux sociaux sanfɛla la minnu kɔni ni jamakulu bɔn bɛ ka n'u jɔ denmisɛnninlakaw olu ka kuma lasela n'o ye Dawuda Sangare nin ja in kɔnɔna na sa a kɔni kɛn bɛ ka kulekan bɔ dugu in tɔ a la n'o ye Dokɔrɔ ye ka ɲɛsin anw ka camancɛla fanga ɲɛmaaw ma jamana faamaw ma ni ye wulikajɔ ye k'o ta ni ka ɲɛsin u ka dugu ma n'o ye Dokɔrɔ ye olu bɛ yɔrɔ min ko bi min
ye jihadisiw ye ka taa se terrorisiw ma nin bɛɛ lajɛlen kɔni kɛn bɛ ka sigi koya u bolo k'a sabu kɛ min ye wulikajɔ cɛjugu ni taabolo jugu minnu bɛ nin terroriste ninnu na o kɛn bɛ ka yen sigibaw ni ka u bɛɛ lajɛlen ni ka u tɔɔrɔ bawo n'i y'a lajɛ u bɛ se nin dugu ninnu na waati minnu na u bɛ na u jɔ ni kuma min ye silamɛya kuma bɛ u nɛ kan ka taa sɔrɔla binkani wale ye o bɛ a ko kɔfɛ n'o de ye jaga ko fo ka taa se taabolo wɛrɛ ma k'olu filɛ yɔrɔ min na dokɔrɔ kɔnɔna na min ye masina ba ni ɲɔgɔn cɛ ye o kɔni k'a sigi k'a gɛlɛyalen don maa dɔw bɛ yen bi olu ka dugu kɔnɔna na n'i y'a ta k'a lajɛ u ni gɛrɛntɛ bɛ ɲɔgɔn na min ye anw ka jamana finitigiw ye n'o ye forces armées maliennes ye ko jamana ɲɛmɔgɔw ye hakɛ min bila ka taa yen fan fɛ jɔn ko ala u ye baara kɛ ko nka ko hakɛ ko min ye cɛdenw ye ko hakɛ k'a ka dɔgɔ o k'an ka jama de caya ye sɔrɔdasi kunda waasa min ye nin bamaji ninnu ye ka taa se nin terrorisiw ma o bɛ se ka olu to yen cogo min na o ka se ka ɲɔ ni ka fori n'i y'a sabakɔrɔ lajɛ mori o min ye fasirikɛla ye n'o ye mori keyita ye les échos kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ ni maa kofɔlen minnu filɛ nin ye n'o ye dokɔrɔ sigibaw ye o kɔni o bɛ jɔrɔ min de ko bi u tɛ se ka bɔ u ka dugu da fɛ ni ka nɔɔri da n'u ni terrorisiw n'olu ɲɛ ma da ɲɔgɔn kan ni n'u ni u ni ɲɛ kɛra naani ye jɔn ko ala lajaba sugu bɛɛ lajɛlen cɛkɔrɔba tɛ o la denmisɛnya tɛ a la o na lajaba ta ni ka ɲɛsin i ma nin bɛɛ lajɛlen b'a jira sa k'a fɔ min ye anw ka forces armées maliennes ye o bɛ wuli ka jɔ la cɛsirijala ni kelen don u k'a kɛ fila ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye masina ba bolofaraw ni ɲɔgɔn cɛ ye masina kɔnɔna na o ka yen yɔrɔ ni ka o larawe ni k'o sɛbɛkɔrɔ mɔmɔ waasa min ye terroriste minnu n'olu dogodogo bɛ yen fanw fɛ u ka se k'o tɛgɛ da u kuncɛ la nin ye ko sɛbɛ cogo min na y'a salo ka bɔ les échos kɔnɔna na mori keyita a ka fasiri don masina ba fila ni ɲɔgɔn cɛ a cɛ kolo gɛlɛya tɛ ban a cɛ duman tɛ ban a kamalekuntigi tɛ ban yanni sɔrɔsiw ka na u ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu ye waati k'u ye terroriste minɛ u k'o da kolonji k'o filenkolonji u kana sɔn dimi ka don u yɛrɛ la ka sɔrɔ sɔrɔsiw mana fɔ ayiwa ne mun ye ta maa saba maa naani o bɛ se ka dugu cɛ 100 fara ɲɔgɔn kan a ka gɛlɛn ni marifa b'a bolo jele ta bere ta nkɛ fɔ bi mɔnɛ bɔ maa na o ye nin de ye n'i y'i se k'i bolo de sen kan a ko in fana bɛ cogo min na n'i y'a daminɛ ale ni dɔw ja siralen don olu bɛ sin k'o fosi k'u da kɛrɛ da bolo. O de ye problème ye. E min bɛ t'i ni di dɛ e laban e bɛ fa u yɛrɛ maa si tɛ kuma. Bon mais fo duguden bɛɛ k'a faamu. Nin y'an kelen nin tɛ maa kelen kun ye koyi. Ayiwa. Bɔgɔsiriki wa i ka kuma in wa i bɛ nin bɛɛ la. Duguden saraka bannen dɔ fana b'a kan k'u dɛmɛ. Barika bannen dɔ. Barika bannen dɔ. Ala ni tɔrɔmɔɲɔgɔn min bɛ d'a ma. Wala ale bɛ min sɔrɔ. O de ye problème yɛrɛ ye. O de fana hali minnu bɛ ɲɔgɔn ye ni wulikajɔ la u bɛ taa fɔ Bamaju ye. Nafigiya kɔni. Nafigiya kɔni karisa de b'a contre la. Hali kununko a tun b'a ka nin kɛ. O fana b'u ka. Wa n'Ala ma jan o bɛ n'i to sunɔgɔ la k'i salo ka bɔ k'i kun ci. Wa i kun mana ci o tigi tɛ kisi o fana bɛ fa dunda la hali maa t'a fa tugun. Siga t'o la. Bɔgɔsiriki i k'a dɔn min i jɔ dɛ Ahmed a sigi nka i bɛ min fɔ an ka bɔ yan fɔlɔ. An ka fiɲɛ sama fɔlɔ. Bɔgɔsiriki n bɛ n keleku ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le sɔf Isaka Tambura nin y'a ka fasiri ye kabako Isaka dakabana Isaka min bɔra fako la ka sɔrɔ a ma jogi Bɔgɔsiriki i k'a dɔn Isaka Tambura i k'a dɔn awɔ n ka kalanden de don awɔ je l'ai reçu au journal La Révélation o y'a sɔrɔ l'école karamɔgɔ do premier cycle a ko Gurondaw ma a ko Guro a ko journaliste de ka di n ye Guro ko n terikɛ dɔ bɛ yen n burankɛ don Daba Tunkara il a un journal on occupe le même bureau Guro nana a tɛgɛ ta k'a di yan n y'a di Musa ma Musa Ala ka hinɛ a na o y'a dege sɛbɛnni na nka bi l'élève est devenu maître ne de fɔlɔ y'a fɔ o l'élève est devenu maître a kɛra ne yɛrɛ karamɔgɔ bi Isaka Tambura ko Bɔgɔsiriki a ko i k'a dɔn dossier a dafalen ale n'o di yɔrɔ kabini Ala da a bɛ dossier dafalen de di min kɔni ni tɔ k'a jɛ tɛ a ko san kelen kɔfɛ maa minnu minɛna maa 17 u kun bɛ kaso la Bɔgɔsiriki u donna kaso la concours min ye fonction publique concours min kɛra san 2023 Bɔgɔsiriki k'a dɔn u bɛɛ lajɛlen laban e k'u ma bila kelen nka bilali gansan tɛ dɛ sabula i k'a dɔn kiiri ani ɲɛfɔli
wakati ki ka do blale do aywa liberté provisoire de la en attendant février kalo en 2024 wakati ki ka do concours fonction publique jabu bolé adona mainga ma en 2023 fasiri ke ba no ye tambura ye akika do nganamu ani gele nana wuli concours minu ngera wakati ki ka do sigaso segu ani tumutu ni kai ani gawo wakati ki ka do jabi bele jele dafalen wofe service de renseignement nana jira k'a fɔ ni ngoyi i k'a dɔn nganamu b'a la dɛ sabula i k'a dɔn maa dɔw kɔni ye wari minɛ wari caman minɛ na dɔw kun kan ka passe gɛlɛya nana don a la o ye concours i k'a dɔn u y'a bolo kan bakasiri k'a bolo kanni fonction publique concours i k'a dɔn a dugusɛjɛ bakasiri k'i k'a dɔn sabula jamana yɛlɛmana maa minnu b'a la k'a fɔ u ma kalan kɛ ka tila ka diplôme fulankolon dilan ka sin ka foroba baara sɔrɔ o dabilala maa 17 sɔminde kɛra k'a fɔ olu bɛɛ lajɛlen da bɛ buru kelen na min kɔni ye nin ko in ka nganamu u ko min ma tubabukan na faux usage de faux blanchiment de capitaux fraude au concours bakasiri k'i k'a dɔn corruption ani nganamu wɛrɛ u bɛɛ na ko janfa ka bakasiri k'i k'a dɔn maa 17 tɛgɛ dara olu kan o yɔrɔ bɛɛ mandat de dépôt cakɛda min n'o bɛ nin ko in ɲɛnabɔ n'o ye kiiritigɛ bulon ye bakasiri k'i février kalo tile 21 a tile 20 fo ka na bila mars kalo tile 22 san 2024 a k'i b'a ye k'a fɔ juge d'instruction min ye pôle national et financier bakasiri k'i k'a dɔn o de nan'u kɔ u dɛrɛ a wuli ka jɔ nana bolo da a fɔra ko a wa fiɲɛbɔ da ka d'u ma n'o ye liberté provisoire ye jɛma kɛ n'a ye bakasiri k'a sababu kɛ min ye concours in yɛrɛ a bolo kana a kɛra tɔgɔ tiɲɛba ye gɛlɛya in fanga bonyana kosɛbɛ a dɔnna k'a fɔ 1,261,000 bakasiri k'u y'o de minɛ mɔɔw la waasa u ka passer concours la k'a sɔrɔ a kun tɛ sɛbɛnnikɛla ko nin ko in damanda bɛ mankan i kamana na o ko nana kɛ min kɛ kalo 3 bonyanko bakasiri k'i k'a don minɛna juge d'instruction pôle économique dossier bɛ min bolo mɛ kalo tile 10 san 2024 a y'a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka a bɔ sɛbɛnfura ta k'a lajɛ n'a sɔrɔla min ni bilali ka kan a nana ye k'a fɔ ɔhɔ min kɔni fiɲɛ bɔ dɛ u bɛ se ka d'u ma ngo yɔrɔ tɛ ja jamana na u tɛ taa yɔrɔ la sabula kiiri bɛna kɛ min ni min n'o kan ka sara waasa u ka bɔ bakasiri k'i bɛn nana k'o kan k'o jateminɛ sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ 10,000,000 bakasiri k'i k'a dɔn i b'a ye k'a fɔ a tun bɛ taa se o ma nka kunnafoni minnu y'a jira minnu bɛ dossier in dɔn bakasiri k'i b'a ye k'a fɔ wari min kɔni ye ministère public ye o y'a jira k'a fɔ tiɲɛ tɛ min kɔni nin ko in ye i k'a dɔn miiri de bi kɛ u labanna tuguni ka wuli ka jɔ boloda sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi chambre d'accusation cour d'appel de Bamako bakasiri k'i k'a dɔn olu ye dossier in ta k'a lajɛ u bɛɛ n'a kan juillet kalo tile 9 san 2024 k'a jira k'a fɔ sɛbɛnfuraw ani bilali sɛbɛn fɛn o fɛn kan ka kɛ bakasiri k'i k'a dɔn o tuma nkalon t'o la n'i y'a mɛn cassation saritigiw fɛ yen i y'o dɔn bakasiri k'i k'a dɔn min ye bɛnkan wɛrɛw ye a nakilan wɛrɛ bakasiri k'i k'a dɔn chambre criminelle cour suprême o ye arrêté fana ta min kɔni ntɛnɛn tɛmɛnen ye mars kalo tile 17 chambre criminelle section judiciaire cour suprême o fana olu fana ye ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye min bɛ tali kɛ cassation maa minnu ni jalaki b'u kan arrêté numéro 235 u y'o wuli sa bakasiri k'i ni ka sɔrɔ ka yamaruya di cour d'appel de Bamako ma min kɔni ye wuli ka jɔ ye bakasiri a ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ min kofɔ o de kɔni ye ordonnance juge d'instruction ye min fɔ fɔlɔ pôle économique et financier Bamako la dossier bɛ min bolo alamisa don in de sa mars kalo tile 20 tɛmɛnen bɛn kɛra bakasiri k'i minnu kɔni sera k'u ka caution sara caution in b'a daminɛ 7,000,000 fo 10,000,010 bakasiri k'i k'a dɔn ayiwa olu kɔni caman minnu sera k'u ta sara olu taara so nin kun ye sɛbɛn ye Isaka Tambura ka sɛbɛn don an ye min bɔ ayiwa soft kɔnɔ a ka bi bɔli la soft ka fara Isaka Tambura kan ale min ye fasirilikɛba ye an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min dɔ k'a ma ko le Zire Zire n'i y'a lajɛ Amadu Kojo nin y'a ka fasiri ye Kojo ko min ye anw ka kalan lakɔli karamɔgɔ minnu n'olu bɛ enseignement catholique la n'o ye école privée catholique lakɔli karamɔgɔw ye donc ala k'u bɛ gɛlɛya kɔnɔ bi u ka bureau du comité diocèse n'i y'a ta k'a lajɛ u ko ko
ko min ye avril kalo nata o tile gale san 2025 ye k'u bɛna baara bila kɛ o baara bila bɛ tali kɛ fɛn min kan o de ye u ka février kalo sara ka taa se mars kalo sara ma o kɔni ko o don bɛ kunbalan na nafolo olu jigi d'an b'o de kan lakɔli karamɔgɔ n'i y'a ye kalanbulon kɔnɔna na ka walanda ta ka ɲɛsin lakɔliden ma a jigi d'an bɛ ni kalo sala tɔrɔmɔɲɔgɔn min bɛ da a tɛgɛ fa ko n'i y'a lajɛ min ye kulekan ye enseignement catholique maaw yɔrɔ olu kɔni kun y'a jira sa k'a fɔ o ni gouvernement o ye sigi ka kuma caman kɛ gɛlɛya minnu bɛ u kan o y'a bɛɛ lajɛlen tɛrɛmɛ ni k'a kɛ gafe ye k'a da gouvernement ɲɛkɔrɔ a donnin kama gouvernement ye kɔrɔfɔ minnu ta ni k'a sansalama jɔn ko ala tɔrɔmɔɲɔgɔn min n'a bɛ d'u ma a bɛ ɲini ka san caman bɔ bi ko ɲɛfɔli ka kɛ o ko kan wa n'i y'a ye a ko tibi taba n'a ye ɲɔgɔn sama-samali a barika sɛbɛkɔrɔ bonyana waati tɛmɛlenw kɔnɔna na ka kɔsada in na i b'a ye k'a fɔ bɛnkanw ani kungilenw kun nana bɛn ka kɛ kelen ye i b'a ye k'a fɔ fana min ye nin lakɔli karamɔgɔ ninnu ye n'olu bɛ enseignement privé catholique o lakɔli karamɔgɔya la u ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ni o ye sintɛgi ye u kɔni y'a jira sa k'a fɔ jɔn ko ala kun tɛ bɔ fɛn min na muɲu tɛ o ɲɛ olu ka tɔrɔmɔɲɔ n'u y'u ka kalo sara ye o kalo kelen fo ka se kalo fila ma o bɛ kunbalan na n'o ma di u ma avril kalo nata tile fɔlɔ san 2025 olu na baara bila kɛ o baara bila a bɛ sanga ni fɛn min o de ye u bɛ se k'u ka wari sɔrɔ cogo min na ka se k'u ka denbaya ni k'a lahinɛ n'a ye parents d'élèves dɔ yɛrɛ bɛ yen n'o ye Bajime ye Bajime kɔni y'a jira k'a fɔ k'a don ka dɔgɔ ko tile ka bɔ ka bin ni nin lakɔli karamɔgɔ dɔ ma ale wele jɔn ala k'a fɔ ko dɛmɛ ka don a ma waasa a bɔtɔla so a ka se ka nasɔngɔ ni ka o da tabali sanfɛ a ko kɔni k'a kɛn bɛ kinigini ye a kɛn bɛ gɛlɛya ye n'a ma lajɛ diɲɛma jɔlen na i bɛ taa tile ba ka walanda k'o di lakɔlidenw ma kalanbulon kɔnɔna na n'o ye enseignement privé catholique o kalanso kɔnɔna ye ni kalo sala fana i kan ka i jigi da i ka tɔrɔmɔɲɔgɔn min kan n'o y'i ka kalo sara ye n'a fɔra ko fana tɛ sɔrɔ e tɛ se ka baara wɛrɛ kɛ ka fara i ka lakɔli karamɔgɔya kan k'a ko k'a kɛn bɛ jigiba ye nin ye n ko sɛbɛ sɛbɛ min y'a salo ka bɔ Zire kɔnɔna na Amadu Kojo a ka fasiri Wasiriki bi juma tile i k'a dɔn a ka fari i k'a dɔn an tɛ kuma wɛrɛ da nin kan n'an yɛrɛ ɲini Wasiriki maa min kun bɛ ayiwa jaw la o de ye Hamɛdi Jakite min ye kumakɔ ye ka se k'o jɛnsɛn Mali fa bɛɛ diɲɛ Sénégal naani fa bɛɛ lajɛlen la Gibson contrôle nɛgɛ ɲɛkulu gansan fo ka taa fɔ suguri duguma baara bɛ se ka na kumaso kɔnɔ a bɛ ni sɔɔni da kuranɛ hayaw i k'a dɔn ani kɔrɔfɔ dumanw kan Wasiriki i k'a dɔn bi ta kɔni an bɛ bila yan a bila yan hakili a ye su in na farikolo jate ni ala sɔnna sa ntɛnɛn don an na ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kan Wasiriki i k'a dɔn ayiwa juma wɛrɛ ka nin ni ala ni kira sɔnna o kɔni b'a sɔrɔ sali sera o tuma anw na dugawu don kɛ o b'a sɔrɔ sali tɛmɛna an na dugawu don kɛ min kɔni ayiwa sali caman ye an k'o y'an ɲɛna ya rabi ani lamɛnbaaw sijan de kɛ ni ala k'o d'an ma ji bi baara ɲɛna wa salam